juin kalo tile 5 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw bisimila. Anga jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kunu juin kalo tile 4 san 2020 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 12 o kɔfɛ u ye ɲɔgɔn ye balen belebeleba kɛ u ka yɔrɔ la ɲɔgɔn ye balen min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ lakana o ta fanfɛla fɛ a n'a ka gouvernement maw ɲɔgɔn ye yɛrɛ tun kun ye fɛn min sa o de ye coronavirus ale banakisɛ bɛ ka cari an ka jamana kɔnɔna la a ko o kelen bɛ ka ale jɔrɔ kosɛbɛ ko ka waleya caman ta waleya min ni malien den kelen nuna datugulan kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na o bɛ se ka teliya walasa bɛɛ lajɛlen ka i nun datugu ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ gɛlɛya min yɛrɛ n'o ye coronavirus ko gɛlɛya ye a kelen bɛ k'a tɔɔrɔ fɛn min na fana tuguni a carilen bɛ an ka faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya fana a carilen bɛ Tumutu o fana mara kɔnɔna la a y'a gɛlɛya tuguni k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i nun datugu walasa coronavirus a kana carin cogoya min na a ka kuma kuncɛla sa an ka jamana ɲɛma a ko k'a hakili bɛ an ka fanga sinamatɔn o ɲɛma la n'o ye Sumahila Sise ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ walasa Sumahila Sise a bɛ se ka sigi a ka denbaya kɔnɔ cogo min na hɛrɛ ani baden na. Bi juma juin kalo tile 5 san 2020 fɛn min fɔra sa ni o de ye taama in ye n'a bolodala bi a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati la a ɲinini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka bɔ ni ka taa i sen jɔ taama in o yɔrɔ la maa dɔw bɛ yen nɔ olu jɔrɔlen don ko yala ko n'olu bɔra ko taama in k'a tɛna kɛ tiɲɛni ye wa maa minnu n'olu ye taama in boloda olu ye o jɔrɔ ban maaw la ko ni mɔgɔw bɔra ko u kɛlen don ka waleya bɛɛ ta waleya min ni a bɛ maaw lakana ko maaw kana ni ka bɔ ka taga tagama ko wa k'u b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ bɔ ka taa taamayɔrɔ la k'u ka u yɛrɛ lakana coronavirus ale bana tɔɔrɔ ma ko bɛɛ lajɛlen ka nuna datugulan ni ka don u nun na o fɔra maa min fɛ sa o de ye Kawujim ye Kawujim ale ye nin taama in labɛnbaa dɔ ye Kawujim ka fɔla tuguni ko u ni an ka finitigilamaw k'u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se k'a lakana cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ dɔn maliden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ka fɔ ko Mali in ye an bɛɛ de ta ye ko u bɔkun tɛ ni ka taga tiɲɛni kɛ u bɔkun tɛ ni ka taga maa faga k'u bɔkun de ye ni ka taga u ka nisɔngoya yira ko wa ko maa o maa i bɛ taa nin taama in na i k'a bila i kunna ka fɔ k'olu taakun de ye walasa gɛlɛya min bɛ yen dɔ ka bɔ a la k'u taakun tɛ ka dɔ fara u ka gɛlɛyaw kan ko u b'a ɲini finitigiw fɛ ani maa minnu fana bɔra ni ka taga tagama k'u hakili to u yɛrɛ la ko maa si kana ɲɔgɔn dalabɔ a kana taa kɛ tiɲɛni ye. An bɛ taa Sumahila Sise ale ta fanfɛla fɛ musoba minnu n'olu bɛ Sumahila Sise kɔ n'o ye a ka tɔn musow ye n'o ye URD ye a musow bɔra kunu alamisa juin kalo tile 4 san 2020 u bɔkun kɛra fɛn min sa k'o de ye olu ka ɲɛma ko ka a bila teliya la musoba min yɛrɛ n'a bɛ nin muso ninnu ɲɛma n'o ye tɔn musoba ye ale ye madama Ajawoyi Koyi Aramatu Kɔnɛ ye ale ko k'ale bɛ kuma muso bɛɛ tɔgɔ la ko muso minnu bɛ Sumahila Sise ale ka tɔn kɔnɔna la ko siya bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ donc k'olu bɔra ko ka u ka nisɔngoya yira u ka nisɔngoya yirali ye fɛn min ye Sumahila Sise ale ka bila ka na a ka denbaya la ko n'i y'a ye k'olu ye nin kɛ ko Sumahila Sise bɛ maa minnu bolo ko o bɛna kɛ sababu ye n'o y'olu ye u bɛna Sumahila Sise bila. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw fɛ yen nɔ Faransi olu ka ɲininikɛla ɲɛma n'o ye Jean-François Delfri ye a y'a yira k'a fɔ bi juma juin kalo tile 5 san 2020 k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko coronavirus k'a yeta bɛ ka dɔgɔya Faransi jamana kɔnɔna la k'a bɛ wagati bɔ marisi kalo o daminɛ ko maa 80 coronavirus tun bɛ ye olu de la tile kelen kɔnɔna la ko nka ko bi coronavirus bɛ ye maa 1000 de la Faransi dugu kɔnɔna la. Alimaɲikaw ka musoba min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye Angela Merkel ye Angela Merkel kunu alamisa a y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛra Etats-Unikaw fɛ yen nɔ ni o de ye ka farafin dɔ bɔnɛ a ni na tubabu dɔ fɛ n'o ye u ka ba polisilaka dɔ ye ko nin kɛra waleya min ni waleya juguba don ko ale b'a kɔn a ma kɛ ale fɛla ko ye. Nin bɛ
be dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala ka hakili ɲuman di maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma